Biye tarata ye kalo tile 19 juillet kalo san 2022 Traoré somo be di marhabani mo be marhaba iredu marhaba mana fe ye kiwara mede ki gouvernement kanga fale ni kanga ye ikado ministre tulawa cogo di folo yambe yoro mne comme ça sebe goro chafele bashiti la kone bantarajite oh la yasi eleni yera ministre yera ko son excellence ni be tele bara la ibi yere de image fere image era de bo o fere donc faut pas que il fana ka cogo sugu dɔ kɛ ka ni sigi yaisa n'o tɛ i yɛrɛ ka bazin bi alhamdulillah i bɛ sama sabu di fo bakane i b'ale fo an b'a fo Yusu ka kanubaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan sanguta mamu sigilen bɛ ni waati na ni ɲɛmada Renouveau Télé fɛ ale ni Renouveau FM ni ngo o lamɛn an bɛ ala fo ni ka a wale ɲuman dɔ Yusu ale de bɛ dugu jɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen a tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔ ni ye ka dɔgɔ kunnafoni gafe waati ye Yusu a bi sɛbɛn nanzarakan la e ni ne bi a ka se ka yɛlɛma bamanankan la jama fanba bɛ se k'i ta fa dɔn cogo min na saratigɛ la an bɛ ka dɔn groupe Renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn tigɛ dira i k'a dɔn arajoso caman ma an n'olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na Mali kɔnɔ bonya ni karama kɔnɔ an bɛ taa Kɛrɛwanikaw fɛ arajoso 2 bɛ nin waati na olu sɔnnen bɛ an na arajo bɛnkan ni arajo danbe ka baarakɛlaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn arajo danbe i k'a dɔn ka fɔ jijeni jija n'a ka cɛ dɔn an b'u fo badabada foli dante foli min na arajo yɛrɛ ko Sisan mara la bɛnkɛ janginɛ ka foli ni tanuni lase a mɔni waati in na arajo faso kanu i k'a dɔn Welesebugu la kolo karamu n'a furumuso an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn i k'a dɔn danti foli min na Yusu arajo Daka Maraka Kungo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn Danaya FM a bɛ Keɲeba kofɔ Bujalo n'a ka cɛdenw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Naro FM a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Passer bɛ nin waati in na an ma ɲinɛ Mamutu kɔ Selengekaw fɛ Naninko FM Mamadu Dumuya n'a ka cɛdenw an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn wulikajɔ la arajo Tiɲɛdugu i ka dɔn Kareri kɔnɔna na Jurakaw fɛ Amadi Daɲɔ k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn Tamani ale ni Kebila i k'a dɔn nin waati in na arajo 2 sɔgɔlen bɛ an na n'o b'i tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ arajo Mamelon na Grand Frère ba Bekayi k'a kɔnɛ Sikaso Bekayi an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn Bamakɔ Bekayi k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn Hakaja Mali Bekayi badabada foli k'a lase ka dɔn arajo Mamelon baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ nin waati in na belebele yɛrɛ dan bɛ ka dɔn Tisa FM kɔnɔ an bɛ a n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Jɔngaga FM yɛlɛmani a baarakɛlaw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn arajo Wantomi a ka baarakɛlaw fo Aba FM i ka dɔn Yuwaru Mohamed Mayiga k'a fo a n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Yusu n'an bɔra arajo Donba lamɛnbaw Karangaw fɛ Karan Tobiri k'a fo Karan Zumana a n'a baara ɲɔgɔn k'u fo k'u wale ɲuman dɔn arajo Gɛɲɛ ka lamɛnbaw Fanakaw fɛ MC an b'a fo badabada foli i ka dɔn danti foli min na Yusu n'an y'ale fo kuma min na ka ban an bɛ foli lase i ka dɔn Bɛlɛdugukaw ma arajo Islamique i ka dɔn Yusu Jabi a n'a baara ɲɔgɔn k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn Kolokanikaw fɛ nin waati in na danti foli min na arajo Yankadi 88.5 MC la joie n'a baara ɲɔgɔn an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Yusu min b'i tali kɛ arajo Royal la Miseni baarakɛlaw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn arajo bɛɛ sago Kucalaka bɛɛ lajɛlen fo badabada foli danti foli min na Zoom Africa Bamakɔ ya Sebenikɔrɔ wɛrɛda la i ka dɔn Alasko n'a ka cɛdenw Alasani Sisɔgɔ an b'a n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn arajo fɛn fɛn bɛ nin waati na n'u sɔgɔlen banna Yusu an b'u fo u ka timinanja n'u ka wulikajɔ la arajo Wateni Ɲɛna Ganadugu Ibrahima Jalo n'a baara ɲɔgɔn an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn Nampɛrɛ Sanogo a n'a furumusow bɛɛ i ka dɔn kapu kɔnɔ nin waati in na i ka dɔn Ɲɛna an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn badabada foli danti foli min na Tarawele marhabani k'i k'a dɔn ni bolokolo kanubaw olu ka foli Segu Jara Segu ni awɔ Segu Jara Sanangɔrɔ gɛrɛ Segu miyatɔ a y'i wele k'i to sogo ɲini na bolokolo kanuba cɛ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn awɔ lajɛ so n'an y'olu fo mais ko n'i y'a fɔ ko bolokolo kanubaw o ye jɔn de ye o ye jɔn ye awɔ jɔn don k'a daminɛ an bɛ gindo la awɔ ka taa se Simoni ma awɔ ka taa se a bɛ caya i ma Tatakani ma a bɛ caya i ma o ye an furumusow ye
ho bakuruba ya kilina o ya furumuso ye amunye kado kata se mayama awo bayni ndala chokori ale digal vela wa dio fosa I don't know so ale bala bayni kala de ale première dame de la josi ne kafle ba ni lambe ba bela jele o kaka ka fo ko ni anzigile kuna foni kenega anga barado fana ni ala sona ma ana kuna foni a gere ta nga duma ma la josi iyere isa mesame ami ikaya fama ko nya farima ka ndo nwanyi ami iye mbonya korondo yala ya rabbi idwaka anywangiye idenga nywangiye imode nga nywangiye ajaranye la josi ye awa no boray awa tapili ture ande be realisation na amba fo ka wali mando my second wife ai ate dima amedi la josi ne no boray kusen ndaw l'enfant de Kifoso ka fo ka wali mando no boray aw ka do mamimbe Jenebu Jarache Mamadou Z Traoré ka fo ka wali mando ka jara ka Traoré no boray jamadu kumbo kefa amba fo yate awa keta ni ala sona ma le 31 Mahamadou Tambura ameta aleka maraji ke fi tegedda manala barakai tarima va mune o keleni muni o koni wonyo yamba fa de furu siri ni denguni o record kono konare o fanaga madam ala o sodila amto fana kolo kare ko o bufli jumando la josi ne no boray mi awa marndawe ka fo ka awala yimono segu chabolo zagaru fo ma olu ga representant ma fo ka mara ile ndaw dagi anga numbela jele fu o kaka o ma la josi kuna foni folo ne ba di ma yusu ne adi amma mina ni barka e indicateur jiro nouveau ale pumana ay boko basaba keme duru ani bikono don zoro kaba yusu ikado ambe kimeli hukum kono abe san laban kimelu kufo examen yusu abo kufo kerengere ne nyala ikado baccalauréat afoko san ba fla ani muganu flata parce que ba ko mamumbe no le chebo ni musubowe akene kono no e candidat ni candidati we o yusu ko nyinanta asibokoro gwelera de bari sabula adamine chogo yusu minye telefoni ngoni nyewa a ko ti do classe gono de abana yusu parce que ba ko minye ka do ka fo kimelu kun volo olu damne na kunungo no betene ko fo kalo kleta ani shegi jouer kalo samba fla ani muga ani fla mali fanjama mo jatemne bolla ka fo lokolde mumbi ka kimelu koninge ba keme ani bi konondo ana kunganve olu konin clara ika do ka fo centre keme nani muga ani nani ni nyuanje o yusu hali mamumbe ni kele kara so bi ko bu sigoro lo no be kande fizu ko fo ebira no be murutani ko fo olu fana be ika do ka fo examen ni hukumu kornana parce que ba ko anga jamana famaw kerengere nyala mamumbe no lu nyeshimbe kalanku ngo kibara usabati dimo olu ko ni ika do kuna fundila wele akara karido kalo klita ani wolon fla jouer kalo samba fla ani muga ani fla o yusu ninga kangarda ka ko ninge baro be se ka keni bunyani karama yi chugomina ladiriya konnana yusu wati kile kuna fundila ko le mununu salo ko ninge ko ndara ka do ka fo lycée dowla fo lycée ba amnata diallo yusu be ba ko fa envers o ko ma do be no li ka do kimelike lo wi olu kundambe ningata uka e kimelike yoro olu fese ningu laje uka nga kimelike classe bo mi ngono ka se ko olu bela jile ko jati mine o se nve o yenyi ngale ko ninge ula o minyi ka do ka fo ma do manambala ka do olu ko ni ajira ka fo kale damba ayere la ko sobe bar sabulo kale ka do durusili chamange aye le so chamamba de konda o na bora le ta donda koninga ale na sego na de mojira bela jili ke ka do kimeli ngukum konana o do fana ya jira ka fo kale so goro labele do o ngado uba to sinzi ale so ni siko ko bela jili koninga o fasike ba ko minyi ka do nga fo anga lokoli barakelawi kerengere yala mamu me no lu nyashimbe ka do kalango kiga kumongo kibaro mo o lu ko ni ka do ka fo ujeni yoro fi ko sobe bara sabula yo kan arda kami mfo a do na borola kanyesi ma chama ngoni mode ka fo
kerengenya ma min be no centre national des examens et concours de l'éducation na de nyesi me ko labemba ko labemna anyedo mo na ma nyema e kado Mahamadou Keita ali kon ya jira ka fo ye kibara janse fa bela jirin fe o ka jira ka fo ko kimeli min mena buluda no be baki kon ko fo ko kangarda ka ba no la kuyi ni cheche tigetara ni muso tigetara ikara lokol karamogo walma ikara lokol denye ako bone ka shani ga binyala de abana uyo kuma fo ako nyine ntaw ku ko minye ka do ka fo kala azere ninje a minye ka do ka fo afesefeselu barawi ashara kiso ku no belajile boka bi anye binani mo ku tete me femfo ila ikado ashara ku ka de shara kanga lawole chukumina kimeli yere kadara konna na ku na belajile sigisinga o directeur du centre o le konya jira ka fo o ko kuma ngoni fora fanja manve o ko ikado yoro do konina ini bigi be se ka do de no te yoro do la ke wara choro la ka fo bigi te do kisal gono de ku be bigi di do mo ika do ka fo sandiri do la o ka me yoro mi na fo sisa kun volota o yo jaka ke karatata logol din so mo fara logol de unga logol do mbole koro ko yusu bela jile ko ni ika do itafama itafo akoda do ko ajara do ko agulera defuni kabu alini ika do ka fo bete o ko kimeli mingara yusu mata nzaba olu ko mata da de nela de ka sababu ke munye ko lu ka do ka fo e furo di ko linge no be ika do ka fo e kuke komi no ni sharia ko ndibe no be sharia so baro ko nun ko fo olu ire ka ke ika do mimi tanike kirie o kumbla lembe ka edwa ku ngono nga wi abo o la kana bla kalo kle fla wali ma kalo kle bisa na ta no be utu kalo ko fo chocho kalo samba fla ani muga ani fla logol din somo ani logol den o bela jele ko nimbe ka do ka fo ami wati mina na fo sisa ni mbage mbe kata chugo mina aka ika do amagama ko kata de barisabula sharia ko nimbe ka sinsin o be ka baraka ni sara dingise we o baro be se ka sabati chugo mina ninga mawgwe ka bo furo di sraka ndesane o ko kunungo ta ko ningera ba bi chugo mina na toro chugo la an me wele chugo koro mina de ka fo ko Mali ikado ko kalange jamana do ni an dafa jamana mautu mi bo ikado yoro wero la to kono mo mina kana kimalika anvea o yusu kam an to akoro be labana siga amokoi abi chugo mina o ko ni ko ngoni flani chugo ina ka ngara daka ko ndona boroko no ka nyesi logol do mo ka nyesi logol den sumo mo ka nyesi metru mo matan sabam na ko datko kasola kaba defuni kapuni bete olu kimali hukumu kona na ko wiru baraw sigi senga ndesane anga mi bagi damne no au téléphone portable dans le centre d'examen ala ka nguna ja ho yusu ikado sijo tamani ole munu salo minge indicateur juro nouveau faranyo anga ninga fasiri buluda ikado indicateur kono Ergader ne ale bla soir de magomba leta mi nyere la na fulu mugo mi ngum che ka de parti politique ma la jo se eko o mi vleni mi yo o ko glo na folo de la jo se mi vle ma be ma nyininga awanga jamana kono na fulu ko mi bo chuko sku bela jelela mi nye abi bo ka buruja la jo se aw mi nye abara tike chuko shi abi ma kamana gwa gali mimbi ke fasiri ba ka fola ako yalma anga politiki ko awa jamana ngono ko minye ka fonde ko ni politiki ke ko ni malidew nyere nyana ko dowrete awa ka do minye ka jamana dew ko lu kumbla ka ta tira doga tira mi rati chiye la josi ne anga awa parti politico mi awa kado nyeralla awa gale folo awa dongo do iba soro dobe akungulo jabi bo parti politico do la yele mali bo de siraka awa kado abada ngomia transhumance politique la josi awa no boray inna fo awa sharia bolo mimbe no bisabani wora no betalike parti politico kasiraka utukalo samba flani nduru o koni awa kado parti politico na fulo mi che kaduma an na fulo manga ke dore go miye awkado ka awa ko sugo bele geleke ka parti la barana awkado ko lu la miye awkado ko lu kuna foni ningatla awkado miye nyere la ka awa miye kuma nyogo ya do parti politico ni jamana do ni nyanje miye awkado demokrasi obsika sinji chugo mi yelma ka forme miye kala plita sirala
yalma kwa kunnafoni du ma bɛɛ min bɛ tali kɛ anw ka jamana ko kan lajɛ si aw ka dɔn min ye ani yɛrɛ minɛ ani yɛrɛ tanga politiki taasira la sira jugu minnu bɛ yen walasa jamanadenw ka n'o minɛ min y'o kan ka jamanadenw kolo k'u labɛn sira bɛɛ lajɛlen fɛ nka lajɛ si nafolomugu min bɛ di a bɛ ko min n'i y'i bolo fa k'a fɛ fɛtiri fɛ an ka nafolo la ni k'a jɛnsɛ fɛnɛtiri fɛ takuma na a ti don a sira fɛ a ti don a sira fɛ lajɛ si ye aw k'a dɔn min ye an ka parti politigiw ye n'a nafolo taara i k'a dɔn an minnu ye tɛgɛrɛfɔla ye parti la ani an minnu ye parti bancɛlaw ye an kɔni ti bɔ a si kalama min ye nin maa kofɔlenw ye u b'a bɛɛ lajɛlen k'u sago ye u b'a dun aw k'a dɔn a bolo fila la don cogo min y'u ja tila k'a sen fila la dun cogo min y'u ja cogo min y'u ja bisimila lajosi min ye parti politigiw ye lajo olu kan ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana kana bin cogo si la ɲɔgɔn faamuya bali kana jɔ jamana kɔnɔ wa jamanadenw olu kan ka to ka kunnafoni tuma bɛɛ lajosi a dɔw yɛrɛ bɛ yen min ye aw ka don kan ka awa tile hakɛ dɔw ta min ye a yalima kalo kelen ɲɔgɔn na lajosi san kɔnɔ ka min ye ka nafolo bɔ nafolo min bɛ d'u ma ka maaw aw ka dɔn k'olu former ni ka ka taasira ɲuman jira maaw la k'u kolo jo ka bɛn aw ka dɔn kalafili taasira ma yalima aw ka dɔn politiki ye aw ka dɔn a ko kan ka kɛ cogo min ani jamana jɔlen sira lajɛ si parti jumɛn bɛ yen ko o b'o o sira taama parti jumɛn bɛ yen k'o b'o wuli ka jɔ kɛ nin min b'a dabali ban lajɛ si an ka jamana a bada min y'an ka parti politigiw ye olu kɔni tora nin de la fo ka taa jamana firi a da kan fo ka taa jamana a kɛ jamana ni ye k'a sɔrɔ Mali ye jamana ba ye Mali ye aw ka dɔn dɔɔni jamana ye Mali ye fɛɛrɛ jamana ye nka bi n'a ka bi min ye an ka parti politigiw ye u ye jamana in ta ŋɔnɔ ma ni ka a fɔ k'u b'a ta tiɲɛ ka bila an ti sɔn o ma koyi o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn transition maaw olu ye a fɛsɛfɛsɛli kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ lasu olu y'a nafolo ɲɔngiri k'a sunsuru fɔlɔ dɔ k'i de tigɛ jɔ k'a gulon ka dɔ k'i ka nafolo ko nafolo ka di u k'a di dɛ n'o kɛra an dɔw bɛ muso filanan ta ko la dɛ nafolo ya caman kɛra o de ye koyi c'est pour le parti c'est pour le parti kan ka minnu former nka i bɛ étage jɔ ka muso furu wala k'i denw bila ka taa kalan la o ka ɲi ni parti den tɔw ani jamana ka wari olu kɔ kan e ko cogo di lasi min ye awa autorité de la transition olu kɔni ye aw ka dɔn a ko gulon fɔlɔ nka min ye aw ka dɔn nin ko ye sa lasi yalima aw ka dɔn anw ka jamana in nin min filɛ nin ye awa nafolo min bɛ ta ni ka don parti politigiw la a ko na to tan wa yalima i ka dɔn aw ka dɔn min ye u ka sariya de don wa yalima u ka hakɛ de don wa yalima a ko y'u yɛrɛ de ta ye a ko filɛ ala k'an kunna ja ni sɛbɛn maa min ka sɛbɛn no Elhaji ye Mamadu Gaba n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ an bɛ taa i ka dɔn Kulukɔrɔ info i ka dɔn Yusu a kuma na a kuma bɛ fɛn min kan e b'o dɔn wa an bɛ taa Bakɔrɔba Kanɛ i ka dɔn monsieur le maire olu ka i ka dɔn ka fɔ marabolo kɔnɔna na n'an taara Bakɔrɔba Kanɛ fɛ yen Bako Yusu fasirikɛba kuma bɛ bi dɛ a kuma bɛ fɛn min kan a ko i koma bɛna dayɛlɛ waati jumɛn dɛ i koma ko Yusu i ka dɔn a kuma bɛ fan caman fɛ dɔ wɛrɛ tɛ maaw sigilen bɛ ali bɛ jamana walasa ka yiriwa jamana walasa i ka dɔn ka fɔ laɲiniw ka sabati izini ko f'olu ka banba fan caman fɛ i koma Yusu n'a fɔra maa caman hakili bɛ jigin Kulukɔrɔ la maa caman hakili bɛ jigin i ka dɔn ka fɔ Kucala la maa caman hakili bɛ jigin Kitala dɔ wɛrɛ tɛ nin kun ye i ka dɔn iziniba ye anw ka jamana kɔnɔ min bɛ dutigiw n'u musow ni k'u balo bari sabula u bɛ baara min kɛ u b'o nafa sɔrɔ a ko kɔni dala nka kabini jɔnforoya la ka na ni gɛlɛya kɔni ye a ko dala a datuguna fan bɛ don min komi bi a baarakɛlaw bɛ ka woyi ni woyinbaden kɔni fɔ fasirikɛba ko min ye a baarakɛlaw kɔni ye u kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ ni k'u jigi sigi mɛ jɔn na Yusu o ye ka dɔn an ka farancɛfanga maa ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen k'a yi Bamakɔ i ka dɔn arayi sira o baaraw dayɛlɛ na Yusu
ma caman bɔra a kalamo a kɛra kalo kilita ani 4 juillet kalo san 2022 min bi tali kɛ i ka dɔn ka fɔ i koma baarakɛlaw la olu kɔni ye i ka dɔn yɛlɛ musɛnin kɛ nka yɛlɛ ma kɛ yɛlɛ kuntagala jan ye bari sabula o ye yɛlɛ kɛ ka sababu kɛ mun ye a ko ni ye i ka dɔn tɛrɛ wulilen o b'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ ta tɔ man jan bilen koyi o de kama u kɛn bɛ ka wele filɛ nin waati in na dɔ wɛrɛ tɛ an ka jamana faamaw u y'u hakili to i ka dɔn k'a fɔ Kayi Bamakɔ la cogo min na u k'u hakili to i ka dɔn Ikoma la o cogo kelen la nɛgɛsira ni nin kɛra a dayɛlɛli ye k'a baaraw daminɛ k'a lajɛ k'u k'a lajɛ kulukɔrɔkaw bɛ kulo la bi dɛ woyi ni woyinbaden dɔ wɛrɛ tɛ min i ka dɔn Ikoma ye a bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na walasa mege ta bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka lafiya cogo min na bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'i ɲɛ munumunu ka bɛn ni yɔrɔ jumɛn i ka dɔn transition maaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ka dɔn nɛgɛsira ta kɔni daminɛ na usine min bɛ Kulukɔrɔ min bɛ ka dɔn Kucala min bɛ Kati Kita u ka fɛɛrɛw sigi sen kan Ikoma maaw fana k'a lajɛ n'o kɛra i k'a dɔn ko yɛrɛ bɛ dafa i k'a dɔn min ye ka dɔn yɛlɛ woro ye ale ɲimini bɛ se ka nafa ɲɛ koyi o fasirikɛ b'a kɔni ko kabini usine in kɔni datuguna a baarakɛla mun tun bɛ baara la n'u k'u ka baara kɔni tiɲɛ a Yusu a dusukasi ma ko dɔw fɛ dɛ dɔw ye diɲɛ to dɔw musow taara k'u to dɔw yɛrɛ ta labana fɛn jumɛn ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o ye cɛncɛnbɔ ye ba kɔnɔ Yusu min ye ka dɔn collectif des ressortissants du cercle de Kulukɔrɔ o ye ka dɔn jɛkuluba ye Kulukɔrɔkadenw faralen bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu min kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni ŋɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ gouvernement maaw senno bi o ye usine in dayɛlɛbaliya ye dɛ n'u ye usine in dayɛlɛ sisan o ŋɔni bi sama ka b'u sen la walasa i ka dɔn k'a fɔ laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na tiɲɛ don ka wari di maa ma tuma bɛɛ o kɔni y'a damana gɛlɛya ye nka a bɛ se ka baara kɛ ni fɛn min ye n'i y'o labɛn ka di a mɔ o bi kɛ sababu ye ka dɔn a ka se k'a yɛrɛ débrouiller ni ka baaraw sabati bonya ni karama kɔni kɔnɔna na k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi Kulukɔrɔkaw ko k'u kɔni bɛ kule kɔni na nka kulekan ni maa min b'a a sidɔn ni bɛɛ lajɛlen o ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye k'ale bɛ a ɲɛdɔn bari sabula kabini 2005 waati a tun ye ministre baaraw kɛ a b'a ko ɲɛdɔn a ko bɛɛ lajɛlen fana kɛra a ɲɛna min bi tali kɛ o bɛ Amadu Tumani Ture ka waatiw kɔni kofɔ min bi tali kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi a Yusu k'a bɛ premier ministre la dɛ ko Kulukɔrɔkaw Ikoma baarakɛlaw kɔni bɛ ka kule ka ɲɛsin i ka dɔn docteur Choguel Kokala Mayiga mɔ a ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ o yi kɛra sababu ye ka i ka dɔn nɛgɛsira dayɛlɛ cogo min na u ka Ikoma fana dayɛlɛ o cogo kelen la Kulukɔrɔkaw i ka dɔn dutigiw olu mun bɛ yen n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi ni dɔw bɛ cɛncɛnbɔ la ni dɔw musow taara k'u to ni dɔw yɛrɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna u t'a dɔw b'a kɛ cogo min na ka dɔw kɛ kunkolotɔ ye Yusu ko ni nin sera ka dayɛlɛ k'a bɛ diya u ye kosɛbɛ o de kama kabini farancɛ fanga kɔni baaraw daminɛ na ni danaya dara docteur Choguel Kokala Mayiga kan k'u wulila ka se min bɛ tali kɛ alu tumuta la n'o bɛ groupe tumuta maa ɲɛma kɔni kofɔ a ka ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye o senfɛ ko min ye ka dɔn PDG du groupe tumuta ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni nin ko in sigira sen kan k'a nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔni mɔ a nafa ka bon a baarakɛlaw fana mɔ o ko jamana si tɛ yiriwa ni usine sira kɔni tɛ n'o bɛ jamana min kɔnɔ o bɛ baaraw sabati ka dɔn maa caman ye sigida maaw olu kɔnɔ kɛn bɛ ka woyi ni woyinbaden fɔ k'o ɲɛsin ka dɔn min bɛ tali kɛ colonel mɔ n'o bɛ colonel Asimi Goyita kɔni ko fɔ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Ikoma min bɛ Kulukɔrɔ nin dɔ i ka dɔn Ikoma ye n'a sera ka dayɛlɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan k'a bɛ kɛ i ka dɔn lafiyabɔdaba ye i ka dɔn dutigiw mɔ a bɛ kɛ lafiyabɔdaba ye i ka dɔn jamana in yɛrɛ kɔni mɔ k'u kɔni kɛn bɛ k'u jigi sɛmɛ Ala la ni k'i jɔ ka farancɛ fanga maaw lajɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ terrain sira dayɛlɛla cogo min na u ka Ikoma fana dayɛlɛ o cogo kelen la Ala k'an kunna ja k'u sigi bɛ k'u ɲɛ bila sisibɔyɔrɔ in mɔ Ikoma ta bɛ alu tumuta de bolo n'ale sɔnna dɔrɔn a bɛ dayɛlɛ ani gouvernement bɛ bɛn fɛn dɔ kan hali n'o y'a sɔrɔ usine bɛ baara kɛ u bɛ bɛn quota dɔ la u bɛ d'a ma san o san an usine ka dayɛlɛ mɔgɔw ka lafiya nka n'i ko k'i b'a minɛ cogo dɔ la nusugu bɛ taa ka taa justice internationale la k'u wele kama i bɛ wari min sɔrɔ o la Ala de b'a dɔn n'o tɛ a kuma ni tumu ta kun sɔnna alu tumu ta kun sɔnna ɲɛngoman y'a sɔrɔ Ikoma dayɛlɛ la n'o tɛ dutigi caman kɛra bɛlɛbɔla bi dɛ Ala k'an kunna diya Modibo Elfu fana Yusu Kulukɔrɔka den do ale de ka fasire de n yɛrɛ Kulukɔrɔka ye an bɛɛ tɛ Kulukɔrɔka ye ne ba tɛ bɔ Kulukɔrɔ Tanti Awa Jara Lajosi
maître Abel le Guido Amba l'État maître Abdoulaye Sidibé secrétaire général ADP Maliba akoko kunafunu munu mbora ninga bi minye kanyeshi ADP Maliba ale président d'honneur noé Alubwa Kare Diallo mi awkado ni ya blado ya bla vidéo fait sur les réseaux sociaux là la josi awkado bololo imo nuko de ne ta do ma bora romi bololo ma ro mbora bololo ma ro mbora bololo ngoro de bololo be mumvo la josi ne mi ADP Maliba Alubakar Diallo ko de grâce au kado embargo be na bina Malika mi ka ko suku wala sa embargo ka ke Malika la josi awkado mi ni video bora mammi Alubakar Diallo o ka awa mauko ni aluma udablo barani sigide wa mu mandu ni ngoinga ikado uye kuna fondi baro sigi mi awkado nyerela ka fo olube nyefolike jamana de nyana mamunu be nu be kapma dota mammi ni kala tala kisetala mammi rete awkado mi halikala klenga la josi awkado oluna jabidi la josi awkado ay bo ga yare nyefode o de kan kula ki den kere fe tukma amo ka ro dai la ki sigi wala wa fuka ni chemole la josi mi ye Abdoulaye Sidibé ale ajira ka fo ni pammi vlene ikado ko ni nde awkado nyepmaide ma mimbe awkado Alubakar Diallo don Alubakar Diallo malidedo waye ko sugu bela jele ke jamana ngono mi ye jamana katanye obsaka sabati chuko mina mi ye aye bara bauke mi ye awkado jamana kanye tabsaka sabati chuko mina ma mimba fe ka jamana katanye la josu ebison chugo jume ka foko koko soro ko mimbi ke gele kala se jamana doma mi ye awkado nyere la ibaye ka fo awatila mi ye Alubakar Diallo ka wuli ka jo cha mangede ningata awkado mi ye aw jamana cha mana jamana ni nyanje abitap mamma nyama ni nyanje ukalla je awkado embargo mi Malika absika wuli chuko mina kaswa ke munye mi ye awkado aw malido agala bi se jamana doma wa toro bi se jamana doma mi awkado ayo wuli ka jo suko bela jileke mi bato awkado embargo mi se ka wuli chuko mina la josi awkado ma bi bara doke adni be nyuman kela ibe bara suku dokela ate komi ikabo ninga awkado so wele iyere la ye maka me solione amanga ika so wele iyere la ibsika femfe ki ka fasoyi kene kise jeka ani dugo ni dugola la josi iko kebani ijoro ye ni jabana njira bi awkado ale nyetala minye ale bita jamana jumena yalma jamana jumem se ka ale lafiya ka tema Malika ale Mali bogo de dun ale Mali de ye wale ka fem bela jilebe Mali inde kono wallahi la josi ale bi son chugo jube mi ye awkado gele ka se Malila mi awkado nyera la ayo nyefo mi awkado Abdul Abdoulaye Sidibé ayo nyefo no temena kaboy ayma mindaka akoko awami ye nyera la ni ma mimbe awani ma ko vole ndo mi awkado politique de note kai bara minge awkado ay de minna se moma awkado awami ye ka laje ka mi ka sojo ninga tlaka minaundi awkado anga to so ma no tabara kaboy la josi awa foraji chama me jamana ngoro ayo jo ningo disigida mama wala sa awkado mi bijigo obsika no ga chuko bina chama be anga awakalande una mi kalande ngoro ya aboluka kalam bela jele sara wala sa awkado olumsika barak olumsika joro soro chuko mina obsika fendo ninga na jamana la bara la josi mamunu be awkado nolwe sekamba toyi ni awkado awami nyere la segembu la kasoro uyere note mini ala min la tege ma domi la si bete mosira de fe wa minye oyaka hakilnai la si abolu debe wala sa awadugum seka buga jugo mina barakai
aka fondation Maliba yɛrɛ fɛn caman kɛ abana dɔgɔtɔrɔso baw ni ka don fɛn caman na an ka taa awɔ lajosi maître Siribe aye o foli ani tanni aw lase aw ka do chronogramme o min yira ale kɛra kalafili ta sera la a jira k'a fɔ an ka transition maaw hali bi ale bɛ u dɛmɛ hali bi aw ka do ale ka dɛmɛ de bɛ lase u ma wa min ye hakilila ɲuman a bɛ bɔ fa wo fa n'a bɔ olu bolo u b'a di aw ka do jamana maa ɲɛmaa ma Lansi min ye aw ka dɔn ko fɛn min bɛ kɛ don min na n'o ye constitution fɛnw bilali sen kan ko société civile parti politique n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn aw maliden caman k'olu bɛɛ lajɛlen da donna la sɛbɛn in kɛra min ye bonya ani karama kɔnɔ lajosi aw ka dɔn ni min filɛ nin bɛɛ k'a fɔ ani maa minnu sugandira olu bɛɛ lajɛlen ye maa lafaamuyalen minnu bɛ an ka foroba sariya ni ka a sigi sen kan wa u b'o fo k'u waleɲuman dɔn nka min ye hali bi an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ k'o ye awa ADP Maliba olu ka taabolo de ye. Bakari Togola ye nin kuma in kelen de fɔ. A banna. K'an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. A banna. Ɲɛ ni karama kɔnɔ. An bɛ a ka ɲɔgɔn sen bila. Seku Kulubali ne ale ka fasiriya bɔ le gido kɔnɔ. Yusu ni ne ka ɲi. Kuma fɔra k'i den dibi la i ci kuma. Abana. Ayi to ka bɔ ka kuma dɛ. Yusu i ka dɔn an kan ka taa sugu la. Awɔ. Groupe commerce maa ɲɛmaaba Abdoulaye Mayiga ka fo ni ka waleɲuman dɔn. Maramu Jalo ka foli lase a mɔni waati in na. Kanya Aja Sanogo an ka musokɔrɔba Zɛrɛni na an b'a fo ka waleɲuman dɔn. Tanti Jaba Madame Sal k'a fo badabada foli danti foli min na Madame Tarawele Adamu Sisoko an ka musokɔrɔba ɲuman don Maître Demba Ba ka musokɔrɔba ɲuman an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn. Abdou Kulubali sigida yɛlɛ ka foli lase a mɔ i yɛrɛ tɔgɔma bɛ Iji la n'o bɛ Isufu Ayidara ko fɔ an b'a fo badabada foli danti foli min na an ka taa sugu la. An ka taa. Ka kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn badabada foli danti foli min na Yusu. An bɛ i ka dɔn Masinakaw fo ni k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Kolongo Bolibana Abdoulaye Konate an bɛ a fo badabada foli danti foli min na an kanuba bado min b'a lamɛn sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la wa Yusu maa mun bɛ foro kɔnɔ nin waati in na ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u ma an bɔra sugu la dɛ. An ka kayi dɛ an ka cɛkɔrɔba bɛ an di ɲina kɔ cogo k'a ka dugawu k'an ye an bɛ ɲa an b'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a denw a n'a mɔdenw n'a tulomasamaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. A b'a hakili jigin ka dɔn Madame Jawara Bintu Kulubali la an ka taa kaw fɛ an ka musokɔrɔba ɲuman an n'a denw n'a mɔdenw an b'u bɛɛ lajɛlen fo a n'a furucɛ barabara foli danti foli min na Yusu Kulukoro info ale kumanen bɛ ale bɛ yen an bɛ to Bakɔrɔba Kanɛ i ka dɔn ale ka dugu kɔnɔ nka sisan nin ye Bamakɔ kibaruya ye fasikɛba a kuma bɛ Mohamed Kanute Yusu nin ye i ka dɔn k'a fɔ an balimamuso dɔ ye lɔkɔliden don sanfɛ kalanso la jaja ale sɛbɛkɔrɔ kalalen don karate kɔni na Yusu ka ngarida ka don ka ɲɛsi ka dɔn k'a fɔ moto taxi bolilaw ma Sirikɛba ko jɛnatigɛ la ko maa kana jɔn maa la fiyewu walahi Yusu i ka dɔn Fasirikɛba ye isi nin nka a ko ade k'ale moto taxi bolila ye san 30 ani dɔɔnin bɔ ɲɔgɔn ko a ka bɔ a ka ja i ka dɔn gabari bɛ a la Fasirikɛba ko tarata don kalo tile 13 suye kalo san 2022 nɛgɛ kaɲa 17 waati Moribo ninnu ka turunɛ na n'o bɛ Bangoni turunɛ ko fɔ komini 1 na a Yusu ko i ka dɔn an balimamuso in k'a ye fasa bɔ i ka dɔn k'a fɔ moto taxi tigi la. Mun y'olu se ɲɔgɔn k'a ko kɛra cogo di ko wari misɛn ko kubara Yusu min ye a ka ye a ka ale y'i ka dɔn npogotiginin tɔgɔ daminɛ n'a jamu daminɛ a ka min ye ka dɔn a fasalen don min ye ka dɔn maa farilafin kɔni don n'i y'a ye i b'a fɔ k'i bɛ se k'a ta k'a fili jaja Akinufu Shaolin ceinture noire 5e barrette Yusu i ka dɔn o de bɛ a bolo parce que b'a ko k'a kɛra kunnaja ye koyi n'o tɛ moto taxi bolila a kun tɛna bila su da yɔrɔ la wa Sɛgɛba ko k'a ko kɛra cogo di i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na tarata tɛmɛnden de Yusu aka lɔkɔliden don sanfɛ kalanso la a kɔni bɔra Ɲamakɔrɔ k'a b'i kunda i k'a dɔn k'a fɔ Bangoni ka ko ka taa banabagatɔ la jɛ o senfɛ ani moto taxi tigi kɔni bɛn
bɛnna a la wariko u y'a bɛɛ lajɛlen fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nka a nana se a se yɔrɔ de la fasɛgɛba ko k'i mɛn n'i ka ko la ani ka to a la k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ u selenkɔrɔ kɔ yɔrɔ la min ye mototakisi bolila ye AD k'ale ko nin ye i ka jira k'a fɔ e b'a dɔn ko nin bɛ e kun nin wari kumaba in bɛ e kun warimisɛn dun tɛ yen k'a essayer ka min ye muso in ye k'a lagosi Yusu k'a kunna jara k'a tun bɛ fɛ ka bolo d'a kan a banna musolaka in maa min bɛ yen n'olu bɛ karate dɔn n'i jama maa min kunna Yusu n'a bɛ kila sabali i bolo da dusura sabali a kana k'i ɲɛna ko fara dɔn dɛ karate ka an tɛ girin ka da maa kan u bɛ bon karate bɛ ne art martial kara cogo min na awɔ ale b'a mɔgɔ dusu faga ɲɛ tɛ ne la a banna wala k'i dusu faga a b'i dusu faga de nka ni maa ɲɛdɔnna dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ u bɛ mɔni dɛrɛ ka d'i ma an b'i ci hali nun kɔnɔ hali ɲi taara sanfɛ hali nɛn kan Yusu fasɛgɛba kɔni ye nin kuma in ko nin fɔ jaja npogotigini ijabu de bɛ a la pantɔlɔn bɛ a la n'o bɛ sɛbɛntuma ko fɔ a labɛnnen don a kɛn bɛ k'i bolo fila courager ni k'i jɔ ni ka cɛ in lajɛ n'o bɛ mototakisi bolila ko fɔ Ivariyɛnw ko muso in jɔ n bɛ ni k'a lajɛ ko dɔwɛrɛ tɛ min b'a kɔnɔ sisan o tɛ dɔwɛrɛ n bɛna jira nin na jɔn de ye ji kɛ kako kɔnɔ dɛ a banna Yusu ko cɛ in ye i kɔni kɛ kuma caman gɛlɛ ka muso in dɔgɔyali daminɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya ani muso in k'i lamunu k'a ka a disi la gbewu Yusu a yaralen ka bɔ ka ben ka fila kɔni ta i k'a dɔn mototakisi bolila kɔni na ko in yɛrɛ teliyara ɲɔgɔn nɔfɛ maaw yɛrɛ dabali banna saw u balila ka muso se de kɔni ye cɛ da gɛlɛn ni a disi yanfa kɔni fɛ a yaralen ka bɔ ka ben a b'i n'a fɔ a ye dɔɔnin kɛ dugu ma Yusu a ka téléphone wo warimisɛn min b'a bolo moto clé o min ye k'a dɔn k'a fɔ lunette min b'a ɲɛ la o ninnu bɛɛ lajɛlen yarala nɔfɛ Yusu maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na don muso nin na ani ɲɔgɔn cɛ a girinna ka wuli a ɲɛ b'a la maaw jɔlen b'a a kunna a ko jama jɛra k'ale bugɔ maa kelen don karatekɛla don ko maaw jɛra ale la k'ale bugɔ ko n'o tɛ ko nin muso in ko nin jalamanin tɛ se k'ale bugɔ ko muso k'ale bugɔ ka se nin hakɛ la k'ale ma sɔn cogo si la muso in funu ka d'a kan maaw kɔni donna u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka warimisɛn ko kɔni ɲɛnabɔ muso in taara a ka fa cɛ in yɛrɛ taara a ka fan fɛ ko k'a fɔ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnyala i kɛra takisi bolila ye o i kɛra jamana baarakɛla ye o i kɛra i k'a dɔn k'a fɔ sotarama bolila ye o walima i kɛra mototakisi bolila ye o ko kana jɔ maa si la i bɛ jɔ tunin dɔ la i sirifu bɛ bɔ o la i bɛ jɔ maa dɔ la ale bɛ se ka kojugu k'i la dɛ an balaka in ko entraînement min b'a la a sɛbɛkɔrɔ degelen don i k'a dɔn k'a fɔ karate la k'a kɔni ye cɛ in dagɔ gɛlɛn ni a disi yanfa k'a kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ a sago kɔni kɛ o la ko k'a jira adamadenw na ko maa man ka jɔ maa la ko bɛɛ lajɛlen ka i mɔ ɲɔgɔn bonya k'a bɛn a bɛrɛ bɛn ka bɛnna a yɛrɛ ka taabolo kow ye jɔnmana ye kara ye jɔnmana ye kara ye dɛ ni nin kɛ fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ nin ye u tun bɛ nin kɛ dalayiridenw de la o a banna sotarama farantiw kɛ olu de tun bɛ jama musow kunna a bɛ jigin yɔrɔ min na dɔrɔn a n'a ka kɔli cɛ ka jigin sofɛrikɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na k'a bɛ bɔ kabini kɔnɔ ka na o y'a sɔrɔ muso ye fila t'a la a banna ni musow bɛ ka to k'u yɛrɛ yira nin cogo in na an t'i to kan an yɛrɛ kɔlɔsi balugu i gosilen i dɔ bɔ gɛlɛn ni disi yanfan fɛ ni kunna ma diya a bɛ kɛ baara y'i bolo dɛ a bɛ komi Jimɛ Kante Jimɛ Kante kelen Jimɛ Kante muso ceinture noire de b'a bolo a kan k'i cogo dɔn n'a dimina Jimɛ Kante kɔrɔ dɔrɔn Jimɛ Kante bɛ sute kama wele a taa delili de kɛ Jimɛ Kante kelen min bɛ Gabriel la Jimɛ ni Jimɛ y'i pɛrɛ a muso kunna n'a ko ko de yɔrɔ min na dɔrɔn bi ma Jimɛ ta o y'a kɛlen sɛ ta ye dɛ ko a bɛ ka siɲɛ 4 bɔ anw de bɛ taa delili kɛ a ka ti cɛbɔ kan anw ni Maliki Konate ni Isa Kabaw pour parler ni négociation an bɛ accord kɛ ka a para ka tila ka a signé bɛ min f'i ɲɛna a ko banna Yusu nin ko in ma nɔgɔn hali muso tɛ s'a ma a b'a dɔn min bɛ yen a ti cɛbɔ kan a sutura bɛ siɲɛ 4 ka boli a yɛrɛ ma a ti cɛbɔ kan parce que a b'a dɔn ceinture noire b'o don Ala k'a kunnaja amin
ala ka to jubana ma lajo si awa mi ene pana bale ta ene pana awa sira koro mege dana amina ta yata sai lajo si awa mi ni musoyi do ko ne dangare ke awa anina ninga afa ti lajo si ala ka hinala bandi mai wabu lasi so mai mi awa awa jamana kono bi nyera la awa mi la kana balia fa ba kono ya awa kado ina fo jamana a tola tugo mi lasi anyonya le do malide bela jelo bo kalama nye community sa mago fa ba kono ya mi awa kado awa ka komunia bwe lajosi ne mi avocado nyerla amsega mi voza ni yoroko fale nyerla sirakoro megetana lajosi aku kemme dabali bangoye mago ni kabana gbanedu lajosi avocado kosaina sa ye demiseni do be nuba wele ko so aliasa snopi lajosi uyo o mana fa ni akamoto nove lazim ka boni marfa kise ni ka dankare anina aka bolivan nove ambo lap mamina ambo kashilap mami ambo hamina mami lajosi avocado dimashi anin ne jekalot leta ani shegi mi avocado sufela nasa mi avocado station mi be ne avocado yata sai station bele jele ba don yata sai avocado soma yafa laso o PDG o demso de amnata yata sai yego utara kata bone anina mi avocado mado ko abone ni anina rezo sociaux ye mi lasi avocado ko abonana ni na dorete miye abitu ka sanundo sanu munu mbala yalma aka sanu no feta ko duwa no temena kabwe fasiri ba ko ni ya jira miye avocado ko sekaskala ube sina lasi avocado no bora mive o kuna funina bi mount loka lasi no bora miye soko sikoro ani balanzando miye ma ni barake bara avocado amanga dogo chiko shila lasi ni awasikida mo ya ko la don la so bi galabu do mbala segu mi ye avocado ka premier arrondissement o commissaire principal no ye Suleiman Touré la yo si avocado Suleiman Touré le jonjon takadama jonjon mi nu ya takadama segu avocado mi ye adugila kaw ani avocado ani amabau ani ma yele ke munu me no ye na munu me na segu u bela jele ba do ka fo ni ma ko vre no commissaire principal Touré premier arrondissement na aka wuli ka jo anaka bara de bana na ni avocado segu koloshili ani jabana ere koloshili wala sa wala kana bse ka sabati jugo mi lasi abo bara de kam Touré way niyo barake ikaka ni jonjoy okaga lasi ne jonjo taraka dama aka bara ani abeka sego minge minyi yoro min kalfarala no segu sikoro ani balanza no o lakana siraw no lakana baro amba fongo félicitations Touré ambe chido arajo nyeleni mogoda baba bayga ma fo awa minye commissaire Touré ko félicitations ka anga félicitations fana ba ayede abana ni tara ikado dugula ni baraka duguye ni duguya donye o be do fare ka cesiri ni ka wuli ka joka wallahi ali bi Touré ka do fara ka baraka ko mo nyiba ala sango tambe wati me na fo sisa ni barany mage ante tanu to jurla de ando to jurla da ambo blaka ta shule ala ka nguna ja ala ka sawu madama ami se ko bela jele fu o kaka commissaire Touré premier arrondissement ale tokola bami ko bunya yira me bami fo ninga wala nyimando bami ndaw de mbanyuma amba fo ka wala nyimando nuko El Haji biania yo keja konege furia furia kanga surade El Haji kanga na sade akanga na de iji talo unna El Haji amba afoninga awale nyon kura do bakanyi do bakanye do bakanye wore ga kone amba afoninga wale nyondo anaka dibya bela jili inshallah yusu ikado wati koni sebe koro kuruna nga ikado kibara do koni mbe madudawo abora fanve o kajira ka fo mimbi talike ambal make dola abwakar lamini kone o ka sebe na fama koni bina ako
o sɛbɛn ninnu na min bɛ tali kɛ du papiers la n'u bɛ a bordeaux ni a bɛ i ka dɔn lettre d'attribution de parcelle ko fɔ o sɛbɛn faraw bɛ a la fo ka taa se i ka dɔn ka fɔ a ka wariw olu kan ka ni passeport fɛn kan ka fɛn o sɛbɛnw o y'u su k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni b'a ka sɛbɛn fara ninnu na ni maa min kɔni kɛra a ye fɛn ye kamalen yɛrɛ tɔgɔ ko Bouakar Lamini Kone o bɛ se ka nɛgɛjuru banba 76 10 53 à 47 walima ka wuli ka se n'a ye anw yɛrɛ fɛ yan groupe renouveau la anw filɛ nin ye ka don Musabugu 3e point yɛrɛ Nagakɔrɔ ten Coyi Yusu waati kɔni bɛ ka sɛnsɛn ka foli ni tɔni ta ka ɲɛsin an kanubaa dɔw ma hali n'a sɔrɔ dugu fila min bɛ tali kɛ Joyila la ji kɔni ye walankata la ni ka tiɲɛni kɛ nka maa ni ma to a la n'o bɛ ne ma tula ni tiɲɛdi bugu kofɔ dɔw bɛ Kaladugu commune kɔni kofɔ kari don sanba min kɔni nana a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni kɛ fɔ maaw yɛrɛ kɔni y'u ka minɛnw cɛ ni ka yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ kɔni na hali n'a sɔrɔ jamana faamaw olu ka cidenw kɔni ye kɛnɛ kɔni sɔrɔ k'a jira k'a fɔ bɔgɔso min bɛ jida la nin waati in na u ka fɛɛrɛ kɛ u ka bɔ o kɔnɔ u kɔni bɛna yɔrɔ labɛn u bɛ se ka t'u daga yɔrɔ min na yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka ban yanni samiya yɛrɛ ka ban o baaraw kɔni sigira sen kan maaw k'u hakili to u yɛrɛ la sanko ta an bɛ samiya min kɔrɔ u ka hakili to fana ka don denmisɛnnakaw la Yusu waati sɛbɛkɔrɔ an bɛ foli kɛ an kanubaaw ye waati sɛbɛkɔrɔ an bɛ foli lase Ibrahima Fili Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale bɛ douane na Kati an b'a fɔ ka foli ani tanu ko lase Mari Sumare ma Kati douane na n'o bɔra an bɛ Musa Bala Sumare ale gouverneur ye a bɛ Kayiba Jaba tɛ